Balimaw, an ɲɔkuma très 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 urgent. Balimaw, bi ye jeudi 22 mai 2025. Ko Algérie bɛna mɔgɔ mɔgɔ labɔ min kɛ, mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Afrique dugu si la. Algérie bɛ fɛ ka ko k'an na, ko ma deli ka k'an na. Maliyɛnw, complot filɛ dɛ. Ko Algérie bɛna mɔgɔ gɛn qualité dɔ kɛ. U ye mɔgɔ 6000 gɛn. U bɛna mɔgɔ 4000 gɛn nin wagatinin kɔnɔna na. Niger mɔgɔw ye alerte bila k'ayiwa ko terroriste de fana bɛ ka na la dɛ. Nigerkaw ye communiqué bila, an bɛ tila ka kalan san. AES jamanaw n'an sigilen bɛ, an ka wuli an ka jɔ. Algérie bɛ fɛ ka AES ko de ban sisan. An ka hakili to an yɛrɛ la. N bɛna tila ka kalan san. O wagati kelen, Algérie ministre des Affaires étrangères o ni Ukraine. Maliyɛnw, ne m'a fɔ an ɲɛna ko an ka dugu attaqueli mun kɛra, an ka Tinzawatène attaque mun kɛra, f'u y'an ka sɔrɔdasi caman faga ni Irisiw. Ne m'a fɔ an ɲɛna ko Algérie ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa, a bɔra dugu la sisan. An bɛ tila k'o fana yɔrɔ kalan. U yɛrɛ da d'a fɔ dɛ. Algérie ni Ukraine, u fila bɛɛ ka ministre des Affaires étrangères, u da d'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. An bɛ tila k'a bɛɛ kalan, an bɛ jɛ k'a bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛn minnu ye sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la, bɛɛ ka vidéo in partager. Plus de 4000 migrants à rapatrier d'ici juillet. Face à l'afflux massif de migrants refoulés d'Algérie. Plus de 6000 rien qu'en avril. Les autorités nigériennes annoncent un plan d'urgence. Le rapatriement de 4000 personnes d'ici juillet à Assamaka. Les centres de l'OMS sont submergés. Ces retours forcés mettent à rude l'épreuve des capacités d'accueil du Niger et accentuent la pression sécuritaire. Dans un pays, dans un pays déjà fragilisé par les attaques terroristes, les défenseurs des droits de l'homme dénoncent une situation critique. Traitement inhumain, disparition, violence, l'Algérie est pointée du doigt pour des expulsions jugées illégales, tandis que l'inaction de l'Union africaine et de l'Union européenne interroge en 2024. Plus de 31 000 migrants ont déjà été expulsés. Le Niger tire la sonnette d'alarme. Faut-il repenser toute la politique migratoire régionale? Votre, voilà. Donc, a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen, maliyɛnw, an ye nin information de sɔrɔ. A sɛbɛnnen filɛ, maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lajɛ. Mɔgɔ gɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dans l'histoire. Algérie bɛ fɛ ka mɔgɔw gɛn de. Muso kɔnɔmaw b'a la, muso jigilenw b'a la, denyɛrɛnin bɛ dɔw kala k'a bɛɛ ta. Ji t'u bolo, dumuni t'u bolo, ka t'u bila cɛncɛn sanfɛla la. Terroriste fana bɛ to k'u ta k'u fara u kan ka n'an kɛlɛ. Algérie bɛ fɛ ka AES ci de. O de ye Algérie ka plan filanan ye. N y'o de fɔ, n'an sigilen b'an kan, an bɛ ko ko la. Algérie frontière yɔrɔ in, an ka hakili to a la dɛ. Aw bɛ fɛ k'u bila ka taa Niger. Niger mɔgɔw ye sonnette dal, u ye sonnette alerte kɛ déjà. Ko ko min bɛ ka kɛ, ko ni diɲɛ ma kuma Algérie fɛ, Algérie bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ, ko min man ɲi hadamadenya la. Ko Algérie bɛ ka droit international de violer. Maliyɛnw, kuma fila ɲɛkɔrɔ dɛ. Awa, an ka hakili to an yɛrɛ la. An y'o ta yɔrɔ min, an b'o bila yen. O tɛmɛnen kɔfɛ tuguni, Algérie ani Ukraine. I m'a ye, wagati kelen min Algérie ni Algérie bɛ ka an ka mɔgɔw gɛn k'u bɔ a fɛ yen, o wagati kelen Algérie ni Ukraine bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Parce que terroriste minnu bɛ Mali kɔrɔn fɛ, olu bɛ taga formation kɛ Ukraine de. Ukraine de bɛ ka drone di Algérie ma, Algérie ka di maafagalaw ma, u ka drone fili. An m'a ye, terroriste ninnu caman bɛ Ukraine drone b'u bolo, a caman bɛ passer Algérie de fɛ. An ka faamuya la, si je ne me trompe pas, an ye mun mɛn. Donc n bɛna a yɔrɔ kalan, a sigilen filɛ a yɔrɔ la. Nin ye Algérie ministre des Affaires étrangères de ye. Nin ye Algériens ka ministre des Affaires étrangères de ye. A sigilen filɛ Ukraine de ta kɛrɛfɛ. Nin de ye Ukraine ta ye. Nin ye Ukraine ministre ye. U fila filɛ, n bɛna zoomer sa, a bɛ lajɛ. U fila sigilen filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Mun de fɔra? An ka jɛ k'a lamɛn. Le ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, de la communauté nationale à l'étranger, des Affaires africaines, M. Ahmad Attaf, s'est entretenu mardi à Bruxelles avec le ministre ukrainien des Affaires étrangères, M. Andriy Sybiha, à la veille de la participation aux travaux de la troisième réunion des ministres des Affaires étrangères de l'Union africaine et de l'Union européenne, indique un communiqué du ministère. Les entretiens ont porté sur la différentes dimensions des relations d'amitié et de coopération unissant l'Algérie et l'Ukraine, ainsi que sur les moyens nécessitant davantage dynamique, précise le communiqué. Donc, Algérie ani Niger, voilà, je pense que c'est le même communiqué qui se répète ici. Donc, et dynamique de communiqué, voilà. Donc, où est ɲɔgɔn u y'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma k'u minnu bolo di ɲɔgɔn ma ko ka baaraw kɛ. Maliyɛnw, aw hakili b'a la Tinzawatɛni kɛlɛ min kɛra, an ye Tinzawatɛni guerre mun kɛ f'u y'an ka sɔrɔsi caman minɛ a la, ani Irisiw ka mɔgɔ ninnu caman minɛ a la. O guerre Ukraine de fana kalikan don. Irisiw ka sɔrɔsi bɛ Afiriki dugu o dugu la, u bɛ taa o dugu, u bɛ to dugu, u bɛ to o dugu, u bɛ to o dugu attaquer ka Irisiw kɛlɛ. U bɛ Irisiw kɛlɛ Ukraine. Irisiw ka sɔrɔsi bɛ dugu o dugu la, Ukrainien fana kalikan de don k'u bɛ taa o dugu la ko ka taga o dugu mɔgɔw dɛmɛ ko ka Irisiw kɛlɛ. Mali an ye nin information de sɔrɔ. Awa Algérie de bɛ ka nɔgɔya dɛ. An b'a ye tile fila in na, an bɛ drone yera maa jugu ninnu bolo. Mali Ala ka bɛɛ kisi sunɔgɔ jugu ma. Ne bɛ mun fɔ AES jamanaw ye, Mali, Burkina, Niger, an ka hakili to an yɛrɛ la. Kɛlɛ mun daminɛlen filɛ nin ye, ni Algérie bɛ ka janfa mun préparer contre la, an kana minimiser dɛ. N'an y'a minimiser, a b'a ye sa, u bɛ attaque daminɛ Mali kɔrɔn fɛ yan fan ninnu fɛ ani Niger, parce que Mali ni Niger olu de ni Algérie bɛ frontière la. An ka hakili to an ka désert la. U bɛ profiter de, u ɲɛ b'a la yɔrɔw ɲagaminen b'an bolo bi. U ɲɛ b'a la Mali la crise politique bɛ yen, problème ka ca. Algérie fana bɛ k'i profiter o de la sa ka yɔrɔ tɔ ɲagami k'a ɲaga ka yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ. C'est à dire que Algérie bɛ fɛ ka Mali ko de ban quoi, maa tɛ se. O de kosɔn n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, an bɛ ko ko la, an kana ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ dɛ. Sokɔnɔ kɛlɛ ye tiɲɛ, mais kɔfɛ kɔfɛmɔgɔ, n'i ye kɔfɛ jugu karalen ka don i kan, a ɲɛ bɛ sokɔnɔ jugu de la. Ala kana n ta k'u ye. N b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an k'an jija jamana in kana bin tan cogoya la dɛ. Wallahi, mu Algérie bɛ ka mun préparer Mali contre la, aw hakili bɛ 2012 la. Algérie bɛ ka plan de labɛn. 2012 u nana an ka sɔrɔsiw gɛn ka bɔ kɔrɔ fɛ dɛ. O plan de bɛ ka la. Diɲɛ mercenaire tɛ yen, Algérie tɛ ka mun entraîner bi. K'u entraîner ka buru ni kafe d'u ma Algérie, ka marifa cicogo yir'u la, ka tila k'u su k'u kan kan. Attaque mun kɛra Burkina Faso, génie min d'a kɛ, Iyad Ag Ghali ka génie min d'a kɛ. Iyad Ag Ghali bɛ dugu jumɛn na? Iyad Ag Ghali bɛ Algérie de. Burkina bɛ minnu fagara, cɛ tɛ muso tɛ, Algériens de don. Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw de don. Mɔgɔw bolo ko Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw ye tamaseki dɔrɔn de ya. Siya bɛɛ b'a la. Siya bɛɛ b'a la. Iyad Ag Ghali ka éléments de bɛ ka Burkina attaquer, ka Niger attaquer, ka Mali attaquer ani Amadou Koufa. U bɛɛ dalen bɛ Algérie de. Algérie de bɛ k'u bɛɛ entretenir. Ka sogo ni buru d'u ma, k'u kɔgɔ, ka ji sumalen d'u ma, ka kafe dumani d'u ma, u k'u fa ka sinɔgɔ ka gɔrɔtɔ ka sɔrɔ ka na an ka mɔgɔw faga. A bɛ fɔ de ma ko amitié ya. Non, ami tɛ Algérie ye. Ne tɛ se sigiɲɔgɔn jamana si ma dɛ, mais Algérie t'an teri ye dɛ. N b'o fɔ a ɲɛna bi dɛ. Fo ka diɲɛ wuli Algérie tɛ k'an fɛ. Bilayi ta. Hali ni Algérie président bɔ yen ka na ni président wɛrɛ, ils vont répéter les mêmes choses. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ. Donc vraiment, an ye nin information de sɔrɔ bi. N ka min fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Voilà. Donc, en balima minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci ɲɔgɔn la, a bɛ Sendwave application télécharger. N'a Sendwave application télécharger, a photo filɛ nin ye. Ni ne ye Sendwave application ye, n'a y'a télécharger dɔrɔn, a bɛ ne ka code promo don. Ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent. N'a urgent don, 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ, a b'a ka banque information bɛ don a ka Sendwave application kɔnɔ la. N'a ka banque information bɛ don a kɔnɔ, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, aw b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone kɔnɔ. N'a ye wari ci, a b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari ci ko fɔlɔ, a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari ci ko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1,99 euro, 2 euro, 200 dɔrɔn. Donc o de kun don, aw k'an bɛn, ciao ciao.